توكلت على الله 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 جنين جيجي سمع دلما سلا توكلت على الله وينبوني بدي فما ألمو توكلت على الله جونجي جيجي سمع دلما سلا توكلت على الله وكمو جيجي ديك فما الله توكلت على الله دلي فيونا فما الله دو توكلت على الله على جينو دبا فما الله دو توكلت ani Allah me bagaw aw bela jele aw ni nyanguma biye juma su amba foto mi o e brevu nyina ni zenta bi shina ta ma welele ntamolo o ba to ako ulubitelia ambe befo ka be walo nymando shina ko ni kuna foni chama mamulo falai eglu yu koro malila peu Joe Biden aleta ka sika mo donga bo nyoko na Libya atra conférence de presse fana ke akoko Obama do ma ka soro tigi o fana ni adungo ka le formu na de Nigeria fana sanji be ka cheni ke yoro chamana sanji be ka cheni ke o kibare o be Algeria jamana kuntigi ka ba ke che boy an refe fana premier ministre mo do bismillah mi je le répète Ablaye ale groupe to dibi to ta ale odi o baraw kerabi sura su fana wuli ka jola kalawon kunchelu be ka ke yoro la mi mana boni bela jile na sa soni sisa amo oda outlook Sanji ale koni tlera kana Bamako bi anye ma chama fana soro ka bo Mali fan chama lu be ayira ko san tlera kana kai ka obola seu ka obola sika so ka lu fana be ala ani fan chama wara ofesa amedugo ga sami sanji ni ga ke adoni aka na fanye anga jamana nyama yi CMDT PDG no oye na ngoda mele alebe munmunu salula ko senero la katala je bara o beka ke chuko mi se ka ke ka nye samnya doni ma ke jona o kololo se ka ke muye fereni de balu kura mun se ka tika sa ya sa bara ka se ka ke ka nye ale ko mbo o wuli ka jola nala na kira sona ma na se gira kana ayre na ka ga nyon soro bamana ngana ta nyini nga fe mun be sena akobe chugodi mo ko kan no ko tungo mi be kori war mi be na madi nyina samnya ere jona na be mo gola nala sona ma anana nyon soro bamana ngana ana nyafoli ke mogoyi premier ministre no ye Dr Shogel Kokala Maiga e primature la sa ale koni ma bismillah maamunu be kunungo no ulu tunye sene bara o ka nga jamana konna na no o ye sirsi jamana o ye jamana munu nulu ka wuli ka job bene no jakungo o kala lima cence fuka jamana ula ulu koni bismillah kunun premier ministre fe ministre be sene ko kuna nga jamana kono ne la sin dambele ale tuma keneka bara insa ko abe talike mina uye jerem nga jamana kono ya saka saka nyini nu ko sigi senga o baro bela jinene na dantike premier ministre ye ya saka saka akofa mutugumi baro no oye notaru uluga bureau ale fana kumbe premier ministre fei ministre mbe sharia ko kuna ale anyini sa ko anga notaru kala benke ka faranyanga ka kaje kuluba kelenye notaru sugo sa ya sa useka bara munu ka tugumuna o ka saka danyo o ka saka nyefo fanga ka saka demero dula uni premier ministre ko nga kuma talike la jami milana ke uira togala no mali notaru ga etat généraux yi no bina na ka ko sigi sengele nga ka bara munu ka nga ke ka saka olu nyero wolu bela jile nyefo premier ministre Shogel Kokala Maiga yana bi sogobara yana Bamako CICB la kur konnana groupe temps ni kuntora ni jamana kuntigi kun ya laidu ta
énergie mɔgɔw ye o groupe tan dira a bɛ se ka fɔ sisan sa ko groupe 25 président a y'o o de di waliya in sa sɔgɔmada in na yaasa ka se ka baara in kɛ min ye ministre d'état ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement ale de tun bɛ jamanakuntigi tɔgɔ la jamanakuntigi yɛrɛ tɔgɔ la Mama Falen bɛ n'o o bɛ a ka œuvre sociale kunna sa n'o ye dɛmɛ ye a bɛ dɛmɛ min ta ka don mɔgɔw ma o ko kunna Agibu Danbele ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ministre min bɛ courant ni jiko kunna ka taa fara gouvernement maa caman kan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ CICB ale kɔnɔna na groupe 10 ninnu u y'olu sigi k'u yira maaw la baara bɛ se ka kɛ a la cogo min na u y'o yira o de hukumu kɔnɔna na sa min ye waleya in ye a bɛ tali kɛ furancɛla fanga yɛrɛ ɲɛmaa ka dɛmɛ la dɛmɛ bɛ ta sa ka ɲɛsin jamanadenw ma i n'a fɔ a tun ye layidu ta cogo min na k'a fɔ ko a bɛ na groupe di groupe tɔ kun tora 10 min ye 25 la o de dilen filɛ nin ye k'a dafa pewu nin waleya in sa a bɛ tali kɛ énergie yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ cogo min ka se ka baaraw kɛ baara min b'a to jamanadenw fanba bɛɛ lajɛlen bɛ se ka courant sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔw la togoda fara duguba kɔnɔnaw kan Agibu Danbele y'a yira k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi nin y'a miirina koba de malidenw bɛ se cogo min na ka lafiya sɔrɔ k'u t'u sigiyɔrɔ la courant ko ka se k'o kɛ malidenw ye muɲu ni sabali minnu kɛ a kɔni ye foli kɛ o la ka tila k'a yira fana k'a fɔ ko jamanakuntigi ko nin ye ko daminɛw ye ni ala n'a kira sɔnna ma fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ sen na ka tigɛ ka fara baara minnu bɛ sen na kan yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min courant ko la Agibu Danbele y'a yira fana k'a fɔ ko groupe 25 minnu kɔni dira ka ban u bɛ bɛn min ma sa tubabukan na u b'a fɔ ma sa ko mega kɔni a bɛ bɛn o 27 buruburu 25 ma énergie ko o bɛna se k'a to a ka se ka maaw fana ka hamina ko dɔw k'olu dɔgɔya kosɛbɛ jɔrɔna min bɛ maaw la courant ko la ko ka o dɔgɔya groupe 10 mun dilen filɛ nin ye énergie ma sa n'i y'a jateminɛ groupe kelen bɛ a la ale kɔni ye KVA 1650 ye groupe kelen wɛrɛ fana b'a la o ye KVA 1250 ye groupe 3 b'a la o ye KVA 1100 ye min ye groupe 5 b'a la o ye KVA 850 ye n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa a bɛ bɛn méga 1025 de ma o de taara ka di fɛn n'i ye groupe ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa a bɛ bɛn KVA 1000 kɔ de ma u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye a kɔni kɛ kun ye sa degun mun bɛ yen dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na courant ko la ministre min yɛrɛ bɛ courant ni jiko kunna n'o ye Binu Kamara ye ale ye dantigɛli kɛ a ko fo jamanakuntigi ka foya jamanakuntigi ka foli ko hukumu kɔnɔna na k'o ye diyagoya ye min ye premier ministre fana k'o fana ka foli bɛ ka kɛ ni wulikajɔw ye gouvernement bɛ baaraba minnu na maaw bɛ se ka lafiya cogo min ko panneau solaire ko o ko baaraw bɛ sen na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko o yɔrɔba 3 kɔni baaraw bɛ sen na ko jamanakuntigi tun ye layidu ta u ye k'a fɔ k'a b'u dɛmɛ ni groupe 25 ye présidence yɛrɛ ko y'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ groupe kun fɔlɔ minnu nana n'o ye groupe 15 ye k'olu kɔni dɔw sera sigida caman na ka ban u y'a yira k'a fɔ sa ko Yelemanikaw ka groupe ko sera olu fɛ yen Nara Keɲeba Diboli Banamba Bla Tɛnɛnkun Koro Douanza ko k'olu ka carburant banna dɛ Bankas Gundam Menaka Dire ani Ansongo ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye groupe kuraw sɔrɔ k'o la sa ko foli ni tanuni kɔni bɛ kɛ jamanadenw ye ministre ko halisa ko a bɛ yafa deli maliyɛnw fɛ koyi ko kurangɔntanya in a ye kɔlɔlɔ min se maa si tɛ a dan dɔn ko nka ko wulikajɔba de bɛ sen na ka fara nin groupe ninnu kan min ye baaraba minnu bɛ sen na fana olu yɛrɛ fana bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛw lajɛ halisa maaw bɛ se ka lafiya cogo min na ni kuranko in na ka bɔ degun yɛrɛ kɔnɔna na pewu an kana na kurantigɛba ye an ɲɛna tuguni ko o fɛɛrɛw de bɛ sen na a ko sa ko ni i kɔni ye ko jateminɛ k'olu bɛ ka baara minnu kɛ nin waati laban ninnu na ka kɛ ni jamanakuntigi ni premier ministre ka kuntilennaw ye ko bɛɛ lajɛlen farakun ye ɲɔgɔn kan yaasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min a ko k'a t'a dabila a yɛrɛ ɲɛ ko baaraba minnu bɛ sen na kɔni ko ni ala sɔnna a ma ko maaw bɛna n'a nɔ ye kalo 2 ka se kalo 4 ɲɔgɔnna ma u yɛrɛ ka courant di cogo n'u ka baaraw kɛcogo la ko ni kɔni bɛna na taa togodaw la togoda minnu na ni groupe bɛ yɔrɔ dɔw kunna o kun tiɲɛnen groupe dɔw bɛ o tun man ɲi groupe tɛ yɔrɔ dɔw la fiyewu yɛrɛ u tun bɛ k'u dɛmɛ ka groupe de louer ka sigi a yɔrɔw la olu bɛɛ lajɛlen de bɛna na ban sisan faso ta de bɛna taa sigi ayiwa fala ye n'u y'a sigi u ka irisiw ka wuluba ninnu minnu bɛ Sanankɔrɔba u k'olu i b'a dɔn olu ta wulu mun bɛ yen n'a y'i minɛ ale ti i kelen t'a fa yɛrɛ n tɛ tulonkɛ la koyi
irisu nana ni wulu mi yoga parce que ko pano ni ota parce que pano bara la mɔgɔ dɔw bɛ yen u ɲɛ tana ye fɛn dɔ ye bon olu ye u nana ni ye vraiment sufɛ olu bɛ se ka surasiw bila u ka yɔrɔ la kɔlɔsi nka yɔrɔ dɔw bɛ yen o ye wuluw ka yɔrɔ ye parce que fɛn minnu ka di mɔgɔw ye ka suɲɛ joona câble ni fɛn ninnu bon vraiment n'u i kɔni ni wulu ninnu bɛnna c'est fini olu da t'a la dɛ u kan ka o wulu ninnu de singa irisi ninnu fɛ k'a da groupe ninnu kan non i b'a dɔn ko somazefu minnu bɛ ji di an ma u ka yɔrɔ sotiba mɔgɔw taara a câble bɛɛ tigɛ ne yɛrɛ tɛ se ka nin de faamuya quoi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ degun kɔnɔ aw bɛ tila tuguni mɔgɔ minnu yɛrɛ dɛsɛlen don aw bɛ ka taa dɔ fara olu ka dɛsɛ kan kuran filɛ manantali an dɛsɛlen don k'o ta ka na n'o ye yan o n'a fɔra ko minimum b'an bolo an bɛ ka se ka baara ni mun kɛ n'o ye ninnu kɔni u t'a bɔ dogo la dɛ u y'a fɔ bɛɛ ye fɛn ye fila ye sɔrɔsiw sigilen don yɔrɔ min o bɛ yen a tɔ olu ka wulu de bɛ yen bon n'u ye mɔgɔ kelen t'u fa mun y'a minnu tulo fara tun bɛ ka fofow nɔfɛ olu de don u bɛ yen dɛ ne yɛrɛ a ye yɛrɛ Sanankɔrɔba visite yɛrɛ fɛ ne bɛna a dabila yɛrɛ ni nin bɛnna a bɛ taa ɲɛdɔn kuma o b'a sɔrɔ on zone fini irisi ninnu t'an ka kan mɛn an dun y'an ka kan mɛn e b'a fɔ tuma min na ko n fototatɔ ou bien n jatatɔ o b'a sɔrɔ olu ye kunu bɛ k'i ɲini ko kuma ko cɛ tɛmɛna fan jumɛn fɛ fala ye tulonkɛ tɛ koyi ne ye wulu ninnu ye fo ka ne jatigɛ i b'a dɔn ko a dɔw u ka girin koyi kamalenkɔrɔ ni ninnu y'u k'u suri kan wulu irisi kan fɔla n'o bɛnnen n ka cɛ sufɛ maa tɛ yen k'e nana k'e ye reporter ye o de ka sira b'e la a bɛ tili la fɔlɔ de Binu ko halisa yan'a ka bɔ kuma na a bɛ jamanakuntigi fo a ye nin hakilina min sɔrɔ ka nin groupe ninnu ta ka di u ma ko wa ko n'Ala sɔnn'a ma u bɛna u minɛ ka ɲɛ yɔrɔ minnu fana fɔra u bɛ taa o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na wa dɔw na kɛ ka Bamako yɛrɛ sinsin yaasa ko in a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na sa a y'a yira fana k'a fɔ ko énergie baarakɛlaw k'a b'u fo u bɛ cɛsiri baara nin waati in na fala ye an k'o fana fɔ baara ko kɛra cogo o cogo baarakɛlaw u bɛ k'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ an b'u fo o la kosɛbɛ minisiri yɛrɛ y'u fo min ye je le répète ale ko k'ale tɛ kuma ale nana tile di dilan ale ye tile di a kɔni b'a fɔ dɔrɔn u ka baara kɛ ka ɲɛ jamanakuntigi min y'a ɲini u fɛ k'o kɛ wa fala ni kun ye nin marché de énergie la tuguni u bɛ taa tolilen dɔ san ka na d'aw ma tuguni sugunikura dilannen ninnu kɔni Famori ka yɔrɔ fanfɛla in na u bɛ taa ta ka na n'a ye ɲɛ tɛ sɔrɔ a la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ école de guerre la u ni chef d'état-major n'o ye baro kɛlɛtigi ye olu ye ɲɔgɔn ye baara minnu n'u y'o kɛ sa u ka kalan hukumu kɔnɔna na o kimɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra kununko jɛrɛ in senfɛ chef d'état-major ale ye ɲɛfɔli k'u ye Mali wolomasiri tabaw ka gun na tiɲɛ dɔw b'a ɲɛdɔn san ka école de guerre ale taabolo dɔ ye o ye u y'a yira k'a fɔ sa ko dɔgɔkun 3 kɔnɔna na sa min ye nin yiriwali nin kimɛli min bɛ ka kɛ ni u yɛrɛ ka kow ye u y'o tɔgɔ da sa ko yɛrɛ ko san 2024 ko wa ko n'o banna sa o de bɛna sɔrɔ ka kɛ u ka kalan bannen école de guerre ale kɔnɔna na maa minnu don a bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw ye ale kɔni maa wɛrɛ tɛ ale la ni maliyɛnw tɛ kulukorokaw fɛ yen emiya la sa école des officiers o maa 20 maliyɛn kelen de tun b'a la kalo 9 kalan olu fana ka baaraw kun cɛra jamana caman maa kɔni tun bɛ nin sen ta la u y'a yira sa k'a fɔ ko u ka baara minnu filɛ nin sa n'o tun ye kalan ye ka dalatileli kɛ u y'o o baaraw kɛ jɔnjɔnw olu kɔni taara ka d'u ma ka bonyamasegi kɛ u ye yaasa u fana bɛ se ka segin ka t'u faso la cogo min na colonel major Bubakari Yansari ni ale ye théâtre sud o ɲɛmaaba ye wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna n'o ye kɔmana ye ale bɛ munumunu salo la terrain kan k'a daminɛ yansa a ye Kolokani ka taa se fo Mali ni Mauritanie dancɛ la dugumisɛn tɛ yen colonel ma jɔyɔrɔ min ka munumunu salo kɛ ka na ba min tɔgɔ ye fleuve Sénégal k'o fana mɔmɔ ka bɔ ka na fisa ka se ka na munumunu ka na fo Nara ale masuruna ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wulikajɔ kɛ kun ye min ye
ka taa cɛw lajɛ u bɛ baara min na su ani tile ka hakilila ta u fɛ fɛn minnu bɛ u jɛ ka tila k'a ɲini u fɛ k'u k'u jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye sɔrɔsiya gun o bɛ kɛ baara minnu hukumu minnu kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen tɔbɔtɔ u yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan cogo min na degun minnu bɛ u la majɛ minnu bɛ u la u k'olu da a tulo kan jamana ɲɛmaaw ye mun fɔ colonel Yansari a ye colonel major Bukari Yansari a y'o fana da o tulo kan min ɲininen n'u fɛ u k'u cɛsiri u k'u jija maa si kana mɔnɔkari u la tuguni k'u to u cɛsirilen u timinajalen an'u ka wulikajɔ kɛcogo ɲuman ni ala sɔnn'a ma ntɛnɛn don ɛnzi maaw olu kɛlen ka wele bila parti politigiw ma baara in bɛ kɛ CICB la u ko ko jɛrɛ in ale kɛnɛ kan sa parti politigiw olu fɔlɔ welelen don min ye CICB la wulada fɛ u bɛɛ lajɛlen k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen u ni ɛnzi maaw bɛna taa kuma fala ye kuma in bɛna tali kɛ mun na ko k'a lajɛ kalata ale dɔgɔdali kumaw ko ka to ka o fɛsɛfɛsɛ ka o lajɛ min ye ɛnzi ɲɛmaayaso ye ale kɔni ye baarabaw de kɛ maa minnu bɛ yen ni olu si sera san 18 ma n'u kan ka taa kalata la olu ka baaraw olu bɛ se ka don kalata sɛbɛn kɔnɔ cogo min na ɛnzi maaw u ye dɔ ɲɛfɔ o la nka parti politique minnu n'u olu welelen filɛ nin sa CICB la a ɲininen n'u fɛ sa ntɛnɛn don nɛgɛ kanɲɛ 15 u k'u sɔrɔ salle de banquet ale kɔnɔna na yaasa parti politigiw ni ɛnzi u bɛ se ka kuma ta cogo min na ɲɔgɔn da kuma ta ɲɔgɔn da in a bɛ taa wolo mun na sa kalata dɔgɔdali kalata baaraw labɛnni ani u ni ɛnzi ka se ka ɲɔgɔn ye waati ni waati fasodenw ka tɔnjɛkulu olu fana bɛ a la han olu ta ye mardi don ye mardi ni ala ye nɛgɛ kanɲɛ 15 yira an na association minnu bɛ yen ale ni société civile maaw olu bɛɛ lajɛlen fana ni ɛnzi bɛna na ɲɔgɔn ye ko nin kanu kɔni kɛra ka kɛ ni parti olu ka suspension wulili ye suspension min wulila ni parti politique yɛrɛ caman ye tannu kɛ a la k'a fɔ ko a ko ɲɛna kosɛbɛ waliya min don ka a bɛna na ni lafiya ye ɛnzi ale ɲɛmaaba n'o o ye maître Musafa Sise ye a ko ko olu ma da ka sunɔgɔ ko ye ko kabini nin ko ninnu bɛ ten olu bɛ wuli ka jɔ la u kan ka baara kɛ cogo min u ka bolo faraw maa minnu kan ka don u ka kow kɔnɔna na u mago bɛ se minɛn minnu ma ko jɔn ko ala foyi ma jɛ foyi ma manque olu la nin waati in kɔnɔna na ko wa olu yɛrɛ labɛnnen don fichier k'a kɛ kura ye ka kalata sɛbɛnw ni fɛnw bɔ a la ka baara kɛ nka sisan a tɔ ye mun ye f'i ni parti politique ka kuma de fala ye kuma dɔ la maaw dusu b'u kɛɲɛ démocratie kɔni fana ye constitution falen dɛ n'o tɛ kɔni a tɛ kɛ parti politique kɔ dɛ ale o fana y'a sariya de ye hali an ka sariya sunba kura min taara parti politique jɔyɔrɔ b'a kɔnɔ mais mun de bɛ ɲini u fɛ u kana parti de kɛ baarakɛyɔrɔ ye k'a kɛ ni ye parti ni bɛ parti kɔnɔ o bɛ hakɛ ji an ka se ka boli mɔgɔ tɔw kan an ka fɛn bɛɛ sɔrɔ n ka fisa ni maliyɛn bɛɛ ye u k'olu bɔ a ko la parce que maliyɛnw yɛrɛ hali ni min filɛ nin ye tan ka fɔ tan nin man di dɔw maliyɛn dɔw ye u t'a fɛ ka kuma yɛrɛ mɛ u tulo la yɛrɛ nka jamana taacogo de don dɛ fo n'an ko an bɛ bɔ démocratie kɔnɔ an tɛ élection kɛ an bɛ to an dama tan olu fana kɔlɔlɔ min b'o la o ka jugu dɛ maa si t'o ko dan yɔrɔ dɔn donc ni élection kɛra au moins comme élection u yɛrɛ ka kuma ko élection jɛlen tɛ dɔ de bɛ ta ka sigi u b'o de fɔ dɛ Masinakaw fɛ yen donsow u ye kalan kɛ olu kunna yaasa ni maaw joginna ni maaw ye degun sɔrɔ ni min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔw barika bonyana u bɛ se ka dɛmɛ fɔlɔ ta ka ɲɛsin maaw ma cogo min donsow kɔni nana ka na ni tile fila kalan in kɛ Croix Rouge n'o ye Mali Croix Rouge ye ani ni Croix Rouge international olu de o baara in kɛ Bafulabekaw fɛ yen ko bin kɛra car dɔ kan min ye car in ye a yira k'a fɔ sa ko kunasini ko bi kɛra ale ka fara Gwarakaw olu fɛ yen min ye Fangwarakaw olu fɛ yen a kɔni kun bɔtɔ do sa k'i kunda kobiri kan ani Yatanso o ye kita fanfɛla ye alu bɛ jan ni y'olu ka fanfɛla ye dugudenw ani maa minnu tun bɛ mɔbili in kɔnɔ k'olu ja tigɛra dɛ u ka telefɔni n'u ka wari u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ u la nka u kɔni ye min fɔ ko nin tɛ terroriste ye nin ye siratigɛlaw yɛrɛ de ye bandi vagabond kɔlenw ko olu de ye nin waleya in kɛ Bafulabɛ kelen in kɔnɔna na min ye
jamana ale bɛ ka ɲɛfɔli min kɛ nin waati in na o fana baaraw bɛ sen na fili ale ye min sɔrɔ o la sa ka kɛ ni kɔmasegi ye n'o ye asisi kɔmasegi lawaleyali baaraw ye baara min kɛra u fɛ yen Bafulabe ale ye min sɔrɔ la an ka jɛ an ka o lamɛn. Arabadon min bɛna juye kalo tile 10 ma san 2024 Bafulabe préfet ale ye tabale gosi k'i kanbɔ service ɲɛmɔgɔw ani sigida maaba ɲɛmɔgɔw ma ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔmasegi kɛnɛ kan o min kɛra Bafulabe yɛrɛmara kafoso la merilakaw jabala la kɔmasegi baara ninnu kɛnɛ kan welewulala maa minnu ma caman sen y'a senfa ka ye kɛnɛ kan Siaka Suleman Sanogo ye Bafulabe préfet ale b'a ɲɛfɔ an ye kɔmasegi baara ninnu kun bɛ fɛn minnu kan. An ye restitution min kɛ bi comité indépendant de suivi et évaluation de la mise en œuvre des recommandations des assises nationales de la refondation sincère olu ka rapport de don ko ka restituer ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye 2023 activité minnu kɛra donc an ye gouvernement ka kɛ lundi cercle ta kun ye bi donc préfet de ye bi ta organisé donc laɲini ye mun ye comme depuis 2020 an bɛ transition kɔnɔ an bɔra bandaw ka wagati la ka na Asimi ka waati la n'an k'o ma ko rectification donc o nana ni yɛlɛma caman ye ka Choguel kɛ premier ministre ye donc olu y'a yira k'a fɔ sisan an tɛna se ka foyi kɛ f'an ka maliyɛnw hakilina ɲininka donc o tun ye président ni premier ministre gouvernement ka laɲini ye ani CNT mɔgɔ bɛɛ sisan kɔni o nana wolo assise nationale de la refondation na je pense que maliyɛn bɛɛ y'i da don ni kuma na toutes les couches sociales donc o kɔnɔna na assise kɛra commune kɔnɔ commune bɛɛ ka tila ka kɛ cercle bɛɛ kɔnɔ ka kɛ région bɛɛ kɔnɔ ka kɛ an ka ambassadew ni consulat généraux bɛɛ kɔnɔ ka na kun cɛ phase nationale la Bamako phase nationale la fana bɛɛ nana u ye laɲini damadamani kɛ n'an b'o fɔ o ma ko action ou recommandation n'a ka di mɔgɔ min i b'a fɔ recommandation n'a ka di i b'a fɔ action o 500 ani 17 maliyɛnw y'a yira k'a fɔ n'an ye ninnu waleya n'a ka ca ala fɛ an bɛ don Mali kura kɔnɔ o action 515 kelen gafe dɔ ye ka taa di président ma n'o ye Assimi Goïta ye Assimi Goïta fana y'a yira k'a fɔ n'an bɛ fɛ ka changement kɛ f'an ka an ka taabolo yɛlɛma baara kɛcogo yɛlɛma parce que kuma bɛɛ ni rencontre kɛra an bɛ kuma ɲumanw fɔ an bɛ tila ka taa bila tiroir kɔnɔ a tɛ waleya mais a ko disɛn ko a ti kɛ ten donc a ti kɛ ten a ye comité in de sigi ka tila ka ɲini gouvernement fɛ donc gouvernement ministère bɛɛ i b'i ka kɛta dɔn donc an tun bɛ baara min na bi o ye 2023 gouvernement sera ka action minnu kɛ laɲini ninnu na a sera ka minnu waleya maintenant action ninnu fana an gouvernement ye u tila sigiyɔrɔma 3 c'est-à-dire a 500 ani 17 u y'a tila sigiyɔrɔma 3 a sigiyɔrɔma fɔlɔ u y'a fɔ o ma ko action prioritaire ka da mun kan olu kan ka waleya sanni transition ka ban o action ninnu bɛnna action 50 ani 5 ma donc action groupe filanan o ye u b'a fɔ o ma action prioritaire complémentaire o ye 553 donc olu la a kan a waleyali kan ka daminɛ transition kɔnɔ hali n'a ma laban transition kɔnɔ groupe sabanan a bɛ fɔ o ma ko action non prioritaire donc o kɔrɔ ye ko gouvernement sera ka dɔ kɛ o la a fara banna mais o ma dabɔ ka waleya transition kɔnɔ donc o bɛnna 309 donc n'i ye nin groupe 3 kelen-kelen fɛn fɛn fɔ min waleyara o de an tun bɛna o de
mo a bɛ fɔ mɔgɔ ma cercle kɔnɔ ko force vive mɔgɔ si ma to kɔ bɛɛ welela fɔ ni min ma sɔn ka na donc ka na kɔmasegi de kɛ komi Asimi ko ale tagabolo ye min a bɛ baara kɛ maliyɛnw de y'ale bila baara la san o san ni gouvernement sera ka activité action minnu waleya donc u bɛna mɔgɔ wele ka a yira an sera ka nin de kɛ an sera ka nin de kɛ donc misaliya action 55 prioritaire ninnu na olu kɔni 53 olu waliyara a tɔ tora 2 dɔrɔn de donc o kɔrɔ ye ko gouvernement a seko kɛ o la tɔ 2 ninnu tora o ye juge des libertés et de la détention o ma waleya fɔlɔ mais a ko bɛ sen na ensuite ka tila ka jɛkulu dɔ sigi sen kan min ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnama ka gouvernement timɛ c'est-à-dire que ni gouvernement k'a bɛ n'a ka plan d'action bɔ wagati ni wagati u bɛna évaluer u sera ka nin de kɛ u sera ka nin de kɛ o ma se. Fili Jalo radio kaso danbe Bafula bɛ Jani.ml tɔgɔ la. Fili k'a fo k'i waleɲuman dɔn baara ko a ɲɛna an bɛ taa Gawokaw fɛ yen Gawo min ye baarakɛlaw ka tɔnw ye INTM ani CSTM yaasa baara min bɛ senna bi n'a bɛ fɔ o ma ko pacte stabilité sociale k'o ɲɛfɔ u ka tɔndenw ye olu ye baara sigi sen kan Gawo ale bolo di travail la sa yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ baarakɛlaw ka tɔnjɛkuluba 2 min bɛ Gawo yɛrɛ kɔnɔna na baara in ale kɔni kɛkunba ye min ye pacte in kɔnɔna ye mun ye a bɛ mun fɔ baarakɛlaw ka hakɛw ye mun ye a la u ni gouvernement ka bɛnkanw ye mun ye o bɛɛ lajɛlen o de bɛ ka ɲɛfɔ maa minnu ye musaka di u ma sa yaasa u ka se ka nin tile 2 baara in kɛ o ye alimanw ka baɲumankɛtɔn min tɔgɔ ye ko Fondation Frédéric Ebert ni ale yɛrɛ jabala bɛ Bamako yan Kajolokaw fɛ muso minnu bɛ yen ni olu ye lujuratɔw ye kalan kɛra olu kunna sa yaasa u bɛ se cogo min na ka u boloma yɛlɛma u yɛrɛ ye o y'a to sa u kɔni sera ka safinɛ k'u dege safinɛ dilan na safinɛ kabakurunin o bɛ a la safinɛ ji b'a la eau de javel bɛ a la fo ka taa se safinɛ ma sa safinɛ min o bɛ se ka kɛ mugu ye musow kɔni ye tile 4 kɛ nin kalan in na u y'a yira sa k'u ka tɔnba n'o ye fédération ye Kajolo kɔnɔna na ale de dɛmɛ don ni muso ninnu ma u ka se ka nin kɛ ale ni tɔnjɛkulu min bɛ yen sa ni a bɛ fɔ o ma ko Firidausu olu de ye nin ko in bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye kalan ɲɛ a ka se ka kɛ wulada in na fitirimakɛ waati an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye Yusufu Dabajawara ye ko ale welela ɲuman min na sa a bɛ ka jigin ka bɔ pɔn kan n'o ye pɔn 2nan ye katikatitigi dɔw ko olu kɔni nana u yɛrɛ yira a la k'a yira k'a fɔ k'u ye gendarmew ye ko y'a sɔrɔ a n'a ka musokɔrɔba bɛ ɲɔgɔn fɛ u taara ni ale ye maa kɔni t'a dɔn fɔlɔ waati min na anw bɛ don nin kumakɛso in kɔnɔ yan a somaw ni a ka tɔndenw maa si t'a dɔn k'a fɔ ko a taara fanga fan fana fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɛ sen na ni min mana b'o la an b'o da o tulo kan an kɔni bɛ se ka min fɔ min ye Yusufu Dabajawara ye ale tun ye semasi ɲɛmaa ye semasi dun gouvernement y'a yira k'a fɔ ko o cira conseil des ministres dɔ tɛmɛnen senfɛ bi wulada in na fana min ye Balabugukaw fɛ ye maa minnu ye degun sɔrɔ san 2000 ni 20 san na a tile 11 a n'a tile 12 n'a a bɛ fɔ o ma ko victime de 12 juillet olu tun ka tasibila o tun bɛ yen bi o seli n'o dugawu don o bɛɛ lajɛlen kɛra Imam Mahmud Diko ale lafasabaw a n'a kanubaw olu fɛ dugawu don ni bato o kɛra min ye Yusuf Daba a tun b'o kɛnɛ in fana kan ka taa o baara fana kɛ min ye Balabugukaw olu fɛ yen kɔkan kibaruyaw la Nigeria maa 21 ɲɔgɔnko o de kɔni tora so bin dɔ senfɛ so min ni o yɛrɛ ye ekɔliso ye n'a tɔgɔ ye ko Saint Academy u y'a yira k'a fɔ k'a bɛ jɔ Sikaw fɛ yen maa 69 o de joginna ko senfɛ maa 21 o de fatura Afrique du Sud fana ko ji tɛ ka jɔ yen ji ale bɛ ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na kin caman na sigida caman na maa minnu yɛrɛ bɛ ni yɔrɔ jɔlen ɲɛnama tɛ olu bolo kɔni ko ji woyo ni ji fanga taara ni olu bɛɛ lajɛlen fiɲɛ ale ni sanpɛrɛn kɔni k'o bɛ ka tiɲɛni kɛ cogo min na a bɛ ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ minnu kɔni gulonlen don kosɛbɛ olu tiɲɛnen don nka min ye yɔrɔ fɛgɛmanw kɔni ye ko ji taara ni olu bɛɛ lajɛlen ye bi jumadonya in na Afrique du Sud kaw olu fɛ yen bi min ye juillet kalo alamisa juillet kalo tile 11 Amerikaw ka président ale ye filiba kɛ filiba min ni a tun b'a fɛ ka kuma di Ukraine jamanakuntigi ma k'aw to u ka OTAN ɲɔgɔn ye la a ko ko je suis ravi d'accueillir le président Poutine maaw kulera a ko ko Zelensky
ningoyi min kɛra sa Joe Biden ni a na kɛ ale kɔni bilama tiɲɛna a n'a ka tɔn mɔgɔ n'o ye démocrate ye a n'olu yɛrɛ karilen no ɲɔgɔn na nka min ye salle kɔnɔna na ye maa caman de kɔnna ka na f'a ɲɛna a ka segin a kan sa k'a yɛrɛ yɛlɛmagaman dɔ kɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ko Zelensky ko na kuma o kɔfɛ bi fana conférence de presse fana na tuguni ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a ka tɔn maaw ko tiɲɛna ko cɛkɔrɔba in ko a man ka kɛ cɛbɔ ye k'u ka maa ɲini maa min bɛ bila a nɔ na o de la sa u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa a ka nɔrɔbilaba u ka se ka ɲini maa min bɛ a ka furakɛli kɛ k'u bɛna na olu bɛɛ lajɛlen ɲininka démocrate kɔni y'a jira k'a fɔ k'a ko tɛ se ka to tan cogo la Nizɛrikaw fɛ yen kasobon min bɛ yen n'o ye kasobon bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsilen kilomɛtiri 55 Ɲamɛ kɛrɛfɛ la n'u b'a fɔ ma ko Kutukale kaso kɔni ko bin taara kɛ yen kan dɛ min ye muruti k'o bolodala ye yen n'u a yirala k'a fɔ ko min ye Boko Haram kasoden minnu kun minɛna olu maa 200 ɲɔgɔnna b'a kɔnɔ Bamanciwale ni Jugawale kɛbaaw fana ka maa caman bɛ a kɔnɔ ko in kɔni waleya in kɛlen sa dugu ɲɛmaaw olu ma kibaruya di a la fɔlɔ n'Ala sɔnna a ma min mana na b'o la an na o da tulo kan Burkina jamanakuntigi n'o ye Ibrahim Traoré ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ni Benin ko sɛbɛn b'a bolo daluya b'a bolo min b'a jira k'a fɔ k'u b'a fɛ ka ale ka jamana k'a dafiri sɔgɔmada in na min ye Côte d'Ivoirekaw ye olu ka maa dɔw bɔra ka kuma ka taa se Beninkaw ma bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ jɛya nin ko in na k'a fɔ ko fɛn t'u fɛ yen Ibire dun y'a jira k'a fɔ ko daluyaw b'a bolo sɛbɛnw b'a bolo a ye yɔrɔw fana fɔ Burkina kelen in kɔnɔna na sa bi conseil des ministres tɛmɛnen kɔfɛ o don ko u y'a jira k'a fɔ ko Burkinakaw fɛ yen cɛ ka cɛ furu muso ka muso furu k'o tɛ daga u fɛ yen tuguni wa ala a waleya kasa mana ye maa min nɔfɛ sariya bɛ boli kan i bɛ nɔ minɛ ko parce sabula ko min ye nin waleya in ye ko a bɛ ka san sɔrɔ yɔrɔ caman na maaw bɛ k'a kɛ i n'a fɔ a yamaruyalen don ko kɔni gouvernement ye nɔgɔ bɔ ko la pewu Burkinakaw fɛ yen ka sariya ta k'a jira k'a fɔ ni maa minɛna ko la walima a ladegew la i k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko sariya ko a bɛ boli kan min ye u ka ministre min bɛ sariya ko kɔnɔ sa n'o ye Edaso Rodrigue Bayala ye ale ye kibaruya in di Senegal min ye jamana ɲɛmaa ye Senegalikaw fɛ Bassirou Diomaye Diakhar Faye k'a ye tile 100 sɔrɔ fanga la koyi tile 100 in kɔnɔna na sa ko a y'a bɛɛ kɛ yaala la wɔlɔfɔw ko k'olu yɛrɛ m'a ye yɛrɛ n'a nana a bɛ bɔ avion dɔ kɔnɔ a bɛ don avion dɔ kɔnɔ a bɛ na sini a bɛ taa sini k'a ye tile 100 bɛɛ lajɛlen kɛ yaala la sisan k'u bɛ min ɲini a fɛ a ka taabolo n'a ka ko kɛcogo a ye mun fɔ k'a k'o layidu timɛli daminɛ ten ko sabula su min bɛ jaabi dɔ k'a bɛ fitiri wa Assemblée nationale fana kɔnɔna na bi ko kumada t'a bolo yen sabula maa minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ k'olu k'an ka fanga senkɔrɔma don o dɔɔnin tɛ fanga jugu dɔɔnin tɛ ko fɔ Assemblée in ka falen yaasa baara a ka se ka daminɛ a fɛ n'o tɛ tancogo in na ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Algérikaw fɛ yen olu ka jamanakuntigi n'o ye Abdelmadjid Tebboune ye a y'a jira k'a fɔ ko a bɛna kɛ cɛbɔ ye u ka kalata nata in na kalata min bɛna kɛ sa a bɛna ka tako filanan ka o ɲini ka kɛ jamanakuntigi ye Afrique du Sud an y'a jira o la k'a fɔ ko san kɔni ye tiɲɛniba kɛ yen min ye Kapkaw fɛ yen fana ye minɛnw ni fɛnw kɔni tiɲɛni a barika bonyana maa 15 ɲɔgɔnna ji a ye degun ta ka don olu de kunna Faransikaw fɛ yen halisa sɛkili sabasiri ko k'a bɛ sen na dɛ maa minnu ye Macron ninnu dɛmɛ u ko k'u ka premier ministre ta dɛ ko wa ko n'a ma taa k'u sigilen tɛ min ye k'o bɛ bɔ a la Rassemblement national keba i ka maaw u ko ni Ala sɔnna a ma ko n'u sera assemblée kɔnɔ k'u bɛ motion ni censure ta ka ɲɛsin gouvernement ma koyi député 146 de b'u bolo 520 na ko n'u y'u to fuliki falakala ta ko ka gouvernement sugu dɔ ta k'u bɛ t'olu sɔrɔ u ɲɛ assemblée kɔnɔ ye dɛ ko kumada b'u bolo fanga b'u la bi dɛ wa min ye Rassemblement national ye depuis Ala k'a da Faransi a ma deli ka ɲɔgɔnna député hakɛ sɔrɔ fɔlɔ Turkikaw fɛ yen Turki jamana ɲɛmaaw u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni hakilina filan tɛ olu la dɛ OTAN bɛ ka min miiri ni olu ye o t'olu taabolo ye ko in tigɛra cogo cogo n'o ye Ukraine kɛra ye Turki tɛna wuli ka taa kɛlɛ kɛ ye nka teriya min bɛ u ni Putin tɛ o tɛ dogo maa si la o dɛmɛ bɛ se ka kɛ sira wɛrɛ fɛ k'a sɔrɔ Turki sɔrɔdasiw olu ma se kɛnɛ kan ko min ye OTAN ye a ka lajɛ senfɛ ko u kɔni bisigili kuma caman ta ka ɲɛsin olu ma
ko k'u ka maaw ɲini u bɛ maa minnu jalaki ko n'o tɛ ko ni ciriki bɛ don ko o ko la k'a tɛ don a la dɔɔnin dɛ k'a bɛ don a la kelen de k'o de la ale yɛrɛ y'a fɔ fana ko min ye Bashar Assad ye ko ni ala sɔnna ma a bɛna o wele ka na ciriki u n'o ka bolo di ɲɔgɔn ma ko olu kɔni olu ni irisi dɔ bi u ni irisi dɔ sini États-Unis kaw fɛ yen Joe Biden k'a filila bi tuguni conférence de presse senfɛ démocrate wa i ka cɛkɔrɔba ye démocrate olu dabali bannen u ka cɛkɔrɔba la koyi ko fo k'a nɔrɔ bila de RD Congo kaw fɛ yen Kofi Olomide olu ye wele bila ma u ka conseil min sigilen n'u jɛkulu min sigilen n'u fɛ yen n'o o bɛ télévision ni jakow kunna u y'a wele k'a ɲininka dalakan na koyi ko n'o y'a sɔrɔ Urumba n'o ye u ka dɔnkili ye n'o o masakɛ don ko nin waati in na fana ko mun t'a da don kɛlɛko kuma na Uranda jansali ka kɛ ni o kow ye k'a k'a yɛrɛ minɛ o ko la k'o t'a ka sira ye k'a k'i sen b'o la yaasa min ye a ka dɔnkilida a k'a ɲɛsin o ma farikolo ɲɛnajɛko ta na sira la Mali Aigle n'o ye Mohamed Kamara ni bɛɛ lajɛlen ma wele camancɛ ale kɔni ye sɛbɛn dɔ bila bɔlɔlɔ kan bi a ko Amari n'o ye Aigle ka jalatigi ye k'o ye kuma o kuma fɔ o ye waleya o waleya fɔ k'olu joueurs bɛɛ lajɛlen ni jɛkan don k'u b'a fɔ fédération ye n'o y'a sɔrɔ o kɛlen don ka Amari dulon k'a sen bɔ kow la fɔlɔ k'u k'a bila u kunna k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen b'a la min ye ale kelen tɛ Kiki Jigi a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen joueur fɛn fɛn bɛ équipe nationale la a bɛɛ ko Amari k'a kelen ka baara tɛ ko ale ni olu de jɛra k'a kɛ ko wa ko ni Amari tɛna k'u ka n'u jigi da olu kan k'olu fana ka na jouer Aigle fɛ dɛ Keba a y'a fɔ gouvernement ye a ka wuli k'i jɔ n'o tɛ fédération bɛ Mali balontan ko ban wa a tɛ foyi tiɲɛ u ye gouvernement ka wuli k'i jɔ u kana to ministre des sports fana kelen ma a tɛ se kelen tɛ se nin ko in taara k'a dan a tɛ se ka nin ɲɛnabɔ parce que ale ye min fɔ a ka conférence de presse la o b'a jira k'a fɔ k'ale ni fédération da bɛ file kelen na joueurs taara Afrique du Sud ka na mun bɔra la sanction taara jɔnni kama n ko sanction taara ka taa entraîneur de kama o de gɛnna k'o kɛ kuma ye sisan tuguni ko Amari ko k'o gɛn n tulo b'a la o da o ko minnu taara JO la k'olu bɛ se ka bila Aigle nɔ na bon balontan dɔ ye an bɛ se ka risque ta k'a lajɛ nka n'i ye kolokuru ye wulu da a kana k'i na k'a ka magan dɛ nterikɛ a ye maaw ɲini ka kuma denmisɛnnin ninnu fɛ walahi finingolo jɛlen a ka ɲi dala ni dalangolo ye joueurs ninnu tɛ k'a fɔ k'u tɛ n bɛ k'a mɛn mɔgɔ caman na k'u tɛ hali n'u tɛ foyi ye dɔwɛrɛ de t'aw bolo n k'o de ye problème ye aw bɛ joueur bɔ Misogo ni dugusajɛ septembre ye éliminatoire daminɛ a kan ka kɛ yan an kan ka jouer yan donc k'a ko lajɛ farikolo ɲɛnajɛ fan wɛrɛw fɛ diɲɛ kɔnɔ coupe d'Europe ale finale o ye dimanche ye Espagne ale ni Angleterre olu na ɲɔgɔn ye jagarija kɛnɛ kan Copa fana finale ye dimanche kelen ye Argentine ni Colombie olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ bɛn an ka yan 0h ma Real Madrid ale bɛ labɛn ba la a ka joueur kura n'o ye Kylian Mbappé k'a kan ka numéro 9 don o feereli yɛrɛ daminɛna ka ban ko n'Ala sɔnna ma tarata don u b'a bisimila u ka stade Santiago Bernabeu kɔnɔna na k'a yira bɛɛ lajɛlen na nɛgɛ kanɲɛ 10 waati ko bi juillet kalo tile 12 o y'a san 26 ye Faransi ka coupe du monde tako fɔlɔ n'o o kɛra 1998 san 1998 ko Faransi ko ale ka coupe du monde tako fɔlɔ a ye Brésil de bati 7-0 a don ye a ma nɔgɔya dɛ Faransi est-ce que Didier Deschamps yɛrɛ tun ma o la o ale ni ale tun ye capitaine ye ani Desailly ninnu olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ o la ko o san 26 de ye ɲinan ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu kun sɔgɔlen don an na su in na k'a fɔ ko nin de kɛra aw tulow ani an ɲɛw garisigɛ ye Keba Jalo ale tun bɛ yan
min ye maninkakɛ n'o ye Falayi Keyita ye ale fana tun bɛ yan yaasa ka se ka a bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se k'a ye cogo min k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 10 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ ka labɛnniw kɛ ka bɛn ni sini midi ye an na olu fara ɲɔgɔn kan Ala k'an bɔ su la Ala ka dugu ɲuman jɛ